kunnafoni away ka dɔ a y'a di a ye kunnafoni min di o de ka jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye away ka dɔ jugo dɔw bɛ yen jugo minnu n'olu kɛn bɛ away ka dɔ sugali jugo ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛɛ sigi ka bɛɛ da senkɔrɔ ka bɛɛ terike a ko sugali kokala Mayiga président min do away ka dɔ comité stratégique M5 RFP ko a kɛra away ka dɔ premier ministre nga waati min a kɛra premier ministre bi away ka dɔ hamina ko min kɔni nana ye a la o de k'a fɔ Mali ko tɛ bilen M5 RFP ko tɛ bilen sugali kokala Mayiga ko a b'a yɛrɛ kelen ka calcul la a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye misali ye mun ye an bɛ don minɛ ko bi M5 RFP a tilenna hakilina minnu b'u la o tɛ yen bilen M5 RFP yɛrɛ dama tɛ koyi hali politique tɔw bɛɛ lajɛlen away ka dɔn a bɛɛ kɛra c'est tout c'est fini k'a bɛɛ filenkolon ci a ko n'i y'a jateminɛ sugali kokala Mayiga hakilina minnu bɛ yen n'olu ye M5 RFP mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques i ka dɔn k'a fɔ sugali kokala Mayiga olu ka hakilinaw a y'olu janfa bi a y'olu janfa sini a kɛlen a ka hakilina a bɛ ka baara kɛ ni o de ye bi parce que a ko hali bi ninnu ka away ka dɔn kumada ye min o de ye k'a jira bɛɛ lajɛlen na fɛn min kɛra sababu ye olu ka nin décision in ta dɔwɛrɛ tɛ koyi maa ma ɲɛ k'a fɔ sugali kokala Mayiga ale kɔni sugandira ka kɛ premier ministre ye M5 RFP away ka dɔn ale ka poste minnu bɛ yen n'o ye jɔyɔrɔ minnu b'a kɔnɔ sugali kɛra premier ministre ye maa wɛrɛw bɛ yen minnu bɔra a kɔnɔ ka taa ministeriya la olu k'u sen bɔ away ka dɔn M5 RFP ko la k'a to away ka dɔn maa minnu bɛ yen olu ka jɔyɔrɔw ta a ko n'i y'a jateminɛ faamuya ma sɔrɔ o la ko in kɔni kɛra bisibasa ye a ɲɔgɔn tɔrɔgɔ a n'a ɲɔgɔn lajaba o barika bonyana kosɛbɛ wa a laban nana kɛ mun ye olu ye sɛbɛnden bila ka ɲɛfɔli caman kɛ min bɛ se k'a to faamuya bɛ se ka sɔrɔ nka hali bi taama mɛnɛ sisiba bɔ o tuma olu bɛ don minɛ ko bi M5 RFP Mali kura olu y'a sigi sen kan Maître Mohamed Ali Bacili o y'a ɲɛmaa ye e b'a la ne fiyewu ale ye ɲininka de an ti don aw baasi tɛ n t'a la a ko n'i y'a jateminɛ comité stratégique M5 RFP Mali kura olu bɛ taabolo min kan i ko bi olu kɔni ka comité ye jɛkulu de min n'a sigira dɔwɛrɛ tɛ koyi k'a lajɛ min ye away ka dɔn jamana in a bɛ se ka lafiya cogo min jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lafiya cogo min ye away ka dɔn transition o ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min nka nin si tɛ kɛ ka sugali kokala Mayiga k'ale to premier ministeriya la ɲinifɛn tɛ dɔwɛrɛ koyi sugali kokala Mayiga ayiwa M5 RFP Mali kura kurana jigin tɛ ne fana M5 RFP wɛrɛ min fɔlen don bɛ k'o de f'i ye dɛ ayiwa Abu Safunɛ Jara o ko kuma na an bɛ don minɛ ko bi mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques Mali kura M5 RFP ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale jɔyɔrɔ ye min ye a n'a ka wulikajɔ ye min ye ale n'i cɛsiri o la kosɛbɛ min bɛ se k'a to jamana in a bɛ se ka lafiya min bɛ se k'a to jamana in a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min o kuma an bɛ don minɛ ko bi M5 RFP version sugali kokala Mayiga ani M5 RFP version Koniba Sidibe away ka dɔn o de bɛ yen an bɛ dugawu de kɛ ala k'an da k'a la n y'a mɛn ye Mali ko hali bi an bɛ dugawu de kɛ jɔn ye koyi n'o tɛ a kuma ka ca dɛ ala k'a ni sababa bɛn ala ka hɛrɛw caya o kuma Abu Safunɛ nin kun ye away ka dɔn soir de boko don wa soir de bon Nouvelle Horizon olu maaw ka fasiri ye i bonya b'a la ɲɛma n bɛna min f'i ɲɛna maa minnu bɛ ni u sɔmi ka ja kabini jɛrɛ jɛkulu sigira kabini 5 juin waati n y'a faamu kosɛbɛ maa caman bɛ yen minnu sɔmi ka ja n'u bolo sin yɔrɔ o yɔrɔ walahi tile bɔra yen a banna ɲita ɲininaw don wallahi ayiwa a bɔn bana Abu Safunɛ i b'a fɔ min ye away ka dɔn Usmane Traoré ko anw bɛ y'a fasiri kalan kama n'o tɛ ayi an kɔni tɛ o Mali bɛ jɔ cogo min anw b'o de nɔfɛ ala k'an ni sababa bɛn dɔ ye ɲininkali kɛ dɔnkilidala min bɛ yen ko away ka dɔn u bɛ fɛ ka dɔnkilida o tɛ wa min kun bɛ ka an ka fɛn in da Kasemadi don awɔ Kasemadi mun kun bɛ ka nin dɔnkili awɔ k'o de ɲininkali kɛ générique Mali kɛra an ka foli bi an ka taa ɲɛma i kɛra ka fɔ Nouvelle Horizon n'i y'ale bila ne b'a sama ka gɛrɛ na Mamani Touré a ka sɛbɛn don Mamani ko di k'i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ état major général des armées du Mali i k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na kunnafoni cɛjugu dɔw tun ye bɔlɔlɔ a s'a minɛ koyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw tun bɛ yen minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ u ye kunnafoni u ye a bila bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoni tun bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye k'a fɔ ko recrutement dɔ ko o bɛ sen nɔ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ hali a ma mɛn kosɛbɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jadi wale min ni a taara ka katikaw kun sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ka se bi ma i k'a dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ yen minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ olu dusukun a kun tɔɔrɔ la kosɛbɛ o sababu la i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye dusukun tɔɔrɔlen dɔw ye olu kun ye i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn dɔw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ o sɛbɛn in kun bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye k'a fɔ ko recrutement dɔ ko o bɛ sen nɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko volontaire
surasiya are kanu bɛ maa minnu na i ka dɔn k'a fɔ ko a ɲinini bɛ u bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn o kuma i ka dɔn k'a fɔ u tun ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ di ka o fɔ maaw ye a ka dɔn k'a fɔ ko jamakulu kɔni bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu min bɛ tali kɛ denmisɛnkulu caman na ninnu kɔni bɔra i ka dɔn k'a fɔ surasiya i ka dɔn k'a fɔ u bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na ka don a kɔnɔ a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ a ka di u ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ état major général des armées la olu kɔni i ka dɔn k'a fɔ waati min na nin kunnafoni a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ chef d'état major min bɛ i ka dɔn k'a fɔ surasilakaw cɔ la i ka dɔn k'a fɔ a kumana a ye i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ min ni a fɔlen filɛ nin i ka dɔn k'a fɔ a ye a démenti o ye ka kɔrɔfɔ in k'a nkalontigiya k'a yira k'a fɔ min hakilina min fɔlen filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ tɛ bi wa tiɲɛ tɛ sini i ka dɔn k'a fɔ a ko adamadenw ko an ka hakili to k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin réseaux sociaux ko kabi a daminɛna min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kuma jatigindaw na o caman bɛ fili a sanfɛ kuma cɛw ɲumanw bɛ fili a sanfɛ cogo min na kuma i ka dɔn k'a fɔ ko jatigindaw o bɛ fili a sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko volontaire recrutement a bɛ sen nɔ tiɲɛ don i ka dɔn k'a fɔ volontaire recrutement min ni o bɛ sen nɔ olu fɛ ka kɛ armée cɔ la o ti dɔ wɛrɛ dɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko désarmement démobilisation et réinsertion i ka dɔn k'a fɔ ni o ye DDR i ka dɔn k'a fɔ o baaraw o kɔni bɛ sen nɔ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ kabini o baaraw daminɛna o tɛ dɔ wɛrɛ maa jɛlɛjɛkulu minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni olu kɛmɛ ka marifa ta kabini waati dɔ la ko u bɛ u yɛrɛ lakana n'olu bɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana a kɔrɔnyanfan fɛ ka taa se i ka dɔn k'a fɔ a camancɛ bolo ma kuma i ka dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni nana o ti dɔwɛrɛ o ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ maa minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni olu kɛmɛ ka marifa ta u yɛrɛ cɔ a la k'u b'u yɛrɛ lakana i ka dɔn k'a fɔ a ɲinina u fɛ kabini waati dɔ la olu ka marifa u ka bila o kuma i ka dɔn k'a fɔ o ye gouvernement yɛrɛ ka politique dɔ ye walasa i ka dɔn k'a fɔ o marifatigi dɔw bɛ se ka fara anw ka jɛkuluw kan cogo min na n'o ye an ka surasi cɛdenw ye o baaraw kɔni o bɛ sen nɔ o vague fɔlɔ ni o ye o kun fɔlɔw ye olu yɛrɛ caman bɛ yen minnu ni u ye formation kɛ k'o ban ka ban a ka jan olu yɛrɛ faralen bɛ anw ka surasilakaw kan bi kuma i ka dɔn k'a fɔ a jɛkulu tɔw bɛ tali la don nataw la min ye k'a fɔ ko kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ volontaire ko olu ka bɔ ka taa i ka dɔn k'a fɔ ka t'u tɔgɔ sɛbɛn ko o kuma min filɛ nin ye ko tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini o kuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ préfet min ni o bɛ Kati n'a tora ko Haruna Jara a ko i ka dɔn k'a fɔ a fana a kumana a ko i ka dɔn k'a fɔ a ye lettre bɔ a ko i ka dɔn k'a fɔ ale bɛ min fɔ i ka dɔn k'a fɔ malidenw ye kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ Kati a population tiɲɛ don i ka dɔn k'a fɔ ko ni dimi donn'i la don min n'i k'i b'a bɔ o yɔrɔnin kelen bɛɛ la n'i ma kunnaja dimi wɛrɛ a n'a don i la koyi o kuma min waleya min ni a taara ka Katikaw sɛgɛrɛ ko an ka taa dɔɔnin min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ denmisɛnninjɛkulu k'a recruter armée kɔnɔ o min kunnafoni ni a y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ko tiɲɛ tɛ bi wa tiɲɛ tɛ sini o kuma i ka dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na ni a y'a sɔrɔ recrutement bɛ kɛ kɔrɔlen a bɛ kɛ cogo min na o ma dogo maa la o kunnafoni bɛ tɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ état major ka sow kɔnɔ wa kunnafoni bɛ tɛmɛ radio sow i ka dɔn k'a fɔ ka taa se journaliw ma n'i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni fɛn ma tɛmɛ o tɛmɛcogo la fo ka bala k'a ye i ka dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ala bi tiɲɛ tɛ sini ale min ye commandant ye i ka dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko recrutement bɛ kɛ waati o waati olu bi bɔ a kalama o kuma i ka dɔn k'a fɔ a ko a b'a ɲini malidenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ Kati a denmisɛnninjɛkulu ko an k'an janto an yɛrɛ la min bɛ tali kɛ kunnafoni jatigidaw la a y'i ka dɔn k'a fɔ ko an kana baara kɛ ni a ye koyi préfet ale ye nin kɔrɔfɔ in fɔ i ka dɔn k'a fɔ ka fara chef d'état major général ta kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min mɔ nouvelle horizon kɔnɔ Mahamani Ture ale ka sɛbɛn don Abu Safinɛ Jara janto yɛrɛ la kɔrɔ ko kaɲi kosɛbɛ min ye awɔ i ka dɔn an ka hakili to a la weleweledaw kɛra k'a fɔ jamana faamaw ɲɛna u k'a lajɛ min ye awɔ i ka dɔn recrutement a ka kɛ a kɛcogo ɲuman na waati bɛɛ lajɛlen sabu min ye awɔ i ka dɔn fasodenw caman bɛ yen minnu maa mago bɛ recrutement na nka ninnu bɛ taabolo min ka nin ye ka kɔrɔtɔ ka ko in ta awɔ i ka dɔn cogo sugu dɔ la a kuma ka ca kosɛbɛ o siratigɛ la an bɛ taa n'an bɛ taa min ye awɔ i ka dɔn Umaru Koyita an b'ale ka fasiri an b'o ta Umaru kuma bɛɛ nka yan'an ka Umaru ta min ye Musa Danbele Barcelone an famana ma nka a ɲɛ b'an na Umaru Koyita kumana a ko awɔ i ka dɔn min ye opération min bɛ yen ni a fɔra a mɛnna n'o bɛ opération bonnet bleu n'a b'o kofɔ Abu Safinɛ Jara min bɛ se ka kɛ sababu ye MINUSMA bɛ taa ka bɔ an kunna cogo min a b'u a baaraw a gili donna a nun donna a baaraw daminɛna bonnet bleu bɛɛ y'i ta sɔrɔ beret bleu bonnet bleu caman y'i ta sɔrɔ ayiwa a ko mouvement yɛrɛ wolo u bɛ ka labɛnw sabati démonstration de force k'u bɛn'o de yira sini min ye awɔ i ka dɔn palais la n'o ye palais de la culture i ye kuma faamuya Umaru Koyita a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ opération min bɛ yen n'a ko a ma ko bonnet bleu an bɛɛ ka fugula bulalama an k'o ɲini k'o don an kunna mouvement min bɛ yen n'u ko a ma ko mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart o kɛn bɛ ka welewele da kɛ ɲɛma wele jumadon kalo tile 5 san 2022 bɛɛ ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min n'an b'a wele ko palais de la culture Amadou Hampâté Bâ dɔwɛrɛ tɛ koyi k'a ɲini awɔ i ka dɔn mission min bɛ yen n'u ko a ma ko mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies n'o ye MINUSMA o ka taa
ka bɔ anw kana ka bɔ anw ka Bamali ba in kɔnɔ a ko nin wuli ka jɔ min filɛ nin a bɛ ka kɛ awɛ ka dɔ waati la waati min kɔnɔna na min awɛ ka dɔ mouvement yɛrɛwolo debu olu kɔni a ti dɔgɔkun kelen bɔ u taara ka taa sɛbɛnden bila sɛbɛnden min n'u taara bila awɛ ka dɔ u y'a bila min ye quartier général min bɛ n'a bɛ MINUSMA tɔgɔ la hakilina min b'u la miirina min b'u la o dama de tarilen bɛ awɛ ka dɔ sɛbɛn in kɔnɔna na a ko mouvement min filɛ nin u y'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ olu bɛ fɛ ka min jira o de ye démonstration de force k'a fɔ n da la n tɛ fɛ MINUSMA ka to yan k'i sigi so yalima k'i da so i ka dɔn k'a fɔ o ti bɛn koyi f'an k'a lajɛ an ka bɔ k'a juru la k'a fɔ u fɛlen tɛ bi u fɛlen tɛ sini a ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛ yɔrɔ min o de ye palais de la culture anpɔtɛba k'a ɲini MINUSMA u ka taa ka bɔ yan parce que b'a ko kabi waati min sɛbɛnden in bila la min awɛ ka dɔn mouvement yɛrɛwolo debu olu y'a jira k'a fɔ association min bɛ yen minnu y'u tɛgɛ maana bɔ olu ka jɛkulu nɔfɛ k'a bɛ association kɛmɛ a b'o bɔ hakilila jiginna mouvement yɛrɛwolo debu olu ye fɛn caman fɔ min b'a jira k'a fɔ Force Barkhane ani MINUSMA a n'a jɛɲɔgɔnw u bɛ baara min na jamana in kɔnɔna na a ti bɛn bi a ti bɛn sini wa fo k'a ɲini u ka taa ka bɔ anw kunna sabu anw ka ɲinifɛn ani olu ka yeta i ka dɔn k'a fɔ kelenw tɛ n'o tɛ Fasirikeba y'a jira k'a fɔ min ye awɛ ka dɔn i n'a fɔ résolution min bɛ yen n'o ye résolution 2011 25 avril 2013 ale ye ko in bɛɛ lajɛlen jɛya hakilina ni miirina minnu bɛ yen a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ maliyɛnw ɲɛ b'a la awɛ ka dɔn ko in bɛ ka kɛ cogo min a n'a bɛ ka taa taabolo min fɛ u fɛla ko tɛ bi u fɛla ko tɛ sini o tuma na o n'a ta bɛɛ MINUSMA ka mandat o kurayara Abu Safunɛ Jara MINUSMA ka mandat min n'o kurayara min ye awɛ ka dɔn fɛn caman bɛ yen n'o kɛn bɛ kɔlɔlɔ ye awɛ ka dɔn MINUSMA ni awɛ ka dɔn anw ni ɲɔgɔn cɛ sabu anw bɛ min nɔfɛ MINUSMA ka fali jugu min bɛ yen o ka dabila o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bingani waleya min bɛ ka ta ka ɲɛsin anw ma o ka dabila anw ka jamana a fan bɛɛ lajɛlen o ka kɛ anw ta ye MINUSMA kana anw dɛmɛ an ka baara la nka MINUSMA kana n'a kɛ anw bolo bana min ye min bɛ se ka gɛlɛya ta ne k'a ɲɛsin fasodenw ma nka anw ka bɛn yecogo ani MINUSMA ta kelen tɛ koyi MINUSMA hakili la k'a fɔ ko ka suma ɲini k'a di fasodenw ma hali n'an bɛ ɲɔgɔn fa kɔngɔ kana an fa i ka dɔn o kɔni ye olu fɛlata ye o n'a ɲɔgɔnna caman o dun ye fɛn ye fɛn min n'a ti bɛn o tuma ko a bɛ ɲini MINUSMA maaw fɛ k'u ka taa ka bɔ anw da maa min ye nin kuma in fɔ o de awɛ ka dɔn Sidiki Kuyate ale yɛrɛwolo debu ale ye o maa ye maa min bɛ yen n'o ye Adama Jara ye n'an ko a ma ko Ben le cerveau ale cerveau i ka cɛ non n ka cɛ kɔrɔ don n ka cɛ tɛ bilen i ka cɛ tɛ bilen n ka cɛ kɔrɔlen Ben le cerveau ye n ka ancien Ben ye bila o awɔ a ye bila dɛ bila parce que olu bɛ réseau min kɔnɔ sisan a ka girin ma ayi bɔn anw fana ni Ben u bɛ yɔrɔ min sisan an n'u ka baara kɛ man di sabu anw tɛ olu fɛla taa kɛ koyi min ka di jamana ye an b'o de la n'u turula jamana kɔ an bɛ tugu u nɔfɛ mais n'u taara sira wɛrɛ fɛ o ye ko wɛrɛ ye n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛ makara donc ko dɔ ka ɲi a ko dɔ ka ɲi dɔ fɛ Fasirikeba ko a ko awɛ ka dɔn ale y'a jira k'a fɔ MINUSMA maa dɔw bɛ yen olu ser'u ma ka awɛ ka dɔn kumakan dɔw f'u ye o y'olu jaabi cogo min o bɛɛ ye fɛn ye fɛn min b'olu dabali ban MINUSMA yɛrɛ kelen bɛ anw fɛ yan i b'a fɔ ko arajo so min tun bɛ yen n'an b'a wele ko arajo Mille Collines o ka arajo so dɔ bɛ anw fɛ yan k'i k'a dɔn o fana ni o taabolo k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Mikado FM o bɛ ko min kɛla bi jango tɛ Mikado yɛrɛ n'i ye jateminɛ kɛ waati bɛɛ Abu Safunɛ Jara olu bɛ ka fɛn minnu fɔ olu ye fɛn de ye fɛn min n'a bi maa kamana gan sabu i b'a ka an ni filaw ni dɔgɔnɔw olu ka kumakanw dɛ waati bɛɛ awɛ ka dɔn o de bɛ Mikado maaw da ka awɛ ka dɔn anw ka nin siya fila in k'a k'i b'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u kari ɲɔgɔn a dun a ti mɔsɔn a ti ɲɛ sabu anw bɛ min dɔn awɛ ka dɔn o ka bon n'olu ta ye Fasirikeba ko a ko maa 2,200 casque bleu o de bɛ anw ka jamana in kɔnɔ min ye awɛ ka dɔn nationalité 84 o tɛ a 25 000 de ou bien 2500 ah 2500 kɔni de bi yan 2500 jamana camancɛ bolo fɛ jamana camancɛ bolo fɛ maa 2,200 nationalité 84 o de bɛ anw fɛ jamana in kɔnɔ MINUSMA tɔgɔ la hali bi Abu an bɛ k'an yɛrɛ ɲini wallahi an bɛ k'an yɛrɛ ɲini an bɛ k'an yɛrɛ ɲini an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni sababa bɛɛ o tuma Umaru Koyita nin y'a ka fasiri yɛrɛwolo debu sur le rempart sini palais de la culture i bonya b'a la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sini Ala ka o yira an na yɛrɛwolo debu sur le rempart ni Ala sɔnna an bɛɛ lajɛlen na ye u ka kɛnɛ in kan ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn don Laya ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka sɔrɔsilakaw la ninnu ye wulikajɔ dɔ kɛ kɔsa in na ko wulikajɔ min k'a dɔn k'a fɔ a ma kɛ basi ye ko min ni a na a jɔyara anw ka armée k'a dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ belebele kɛ mun ni a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ kura ani
dugu min be ni o twa ko kuro mabugu ni ka do ko fo fila jombugu nu ye dugu sabaye ka do ko fo armée ay wuli ka jo belebele ke wuli ka jo min gara sababu ka do ko fo onga armée ka mobile do kume kabini san 2019 la ka do ko fo bamanju kengume ka o enlever mai ka do ko fo bamanju kengume ka o ndraki ka do ko fo armée ka wuli ka jo ngara sababu o mobile ka do ko fo ka o récupérer abana min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka baara cɛjugu minnu bɛ kɛ min ni o y'u ka bamu ye k'a fɔ u bɛ bamu minnu labɛn n'an k'u ma ko fabrication artisanale i k'a dɔn k'a fɔ o bamu bɛ dilan ni minɛn matériel minnu ye i k'a dɔn k'a fɔ armée kɔni a wulikajɔ in sababu la i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen sera ka minɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔta minnu filɛ nin n'o ye k'a dɔn k'a fɔ kura ka taa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ koro mabugu ani k'a dɔn k'a fɔ fila jɔnbugu ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugu ye mun ni k'a dɔn k'a fɔ bamanju dagayɔrɔ ba filɛ i k'a dɔn k'a fɔ bamanju u kengume ka gili ka sɛbɛ sara ni yɔrɔ kofɔlen na min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni jɔnjɔn minnu dira anw ka armée ma min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ renseignement n'o ye kunnafoni jɛnjɔnw ye k'a dɔn k'a fɔ ani ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kɛra armée cɛdenw ye k'a dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ u ye a boloda wulikajɔ in kɔni kɛra sababu ye min ni a kɛra k'a dɔn k'a fɔ juillet kalo ale tile 26 tɛmɛnen na i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ in a kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée a ka se k'u ka minɛn caman bɛ yen walasa i k'a dɔn k'a fɔ ka se ka armée ka se k'i tɛgɛ da olu kan chef d'état-major général min bɛ armée cɔla anw bɛɛ Mali la i k'a dɔn k'a fɔ u ye kunnafoni u ye a bɔ k'a bin u y'a yira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔta minnu filɛ nin ye min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugu saba in na i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ kɔni kun do i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ bamanjuw la u kɛn kun bɛ k'a kɛ u dagayɔrɔ ye min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka matériel caman de bɛ yen minnu ni o fana caman bila kun bɛ o yɔrɔ la kuma i k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛn ni o bɛnna utukalo tile kelen ma tile fɔlɔ ma i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ in kɛra sababu ye min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugu min bɛ yen ni a cogoya ko i k'a dɔn k'a fɔ kura i k'a dɔn k'a fɔ ne a bɛ jabali mara kɔnɔ ka taa se koromabugu ma ani k'a dɔn k'a fɔ fila jɔnbugu kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛra sababu ye min bɛ talikɛ armée la k'a dɔn k'a fɔ u ka se ka anw ka véhicule kelen bɛ yen n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Mali ka armée ka mobili kelen i k'a dɔn k'a fɔ mobili min k'a dɔn k'a fɔ kabini san 2019 la i k'a dɔn k'a fɔ u tun ye o minɛ an ka maaw la k'a dɔn k'a fɔ armée kɔni sera ka o récupérer n'o ye ka se ka o ndaraki ka bɔ u bolo min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ marifaw la ani k'a dɔn k'a fɔ marifa kisɛw ka taa se k'a dɔn k'a fɔ matériel minnu bɛ u bolo minɛn minnu bɛ u bolo n'u bɛ kɛ sababu ka bamu minnu bɛ dilan ka don dugu jukɔrɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ o minɛn minnu b'u bolo n'u bɛ se ka olu kɛ sababu ye ka bɔmu ninnu dugu jukɔrɔ bɔmu k'olu dilan n'u ye minɛnw ye minnu ni k'a dɔn k'a fɔ armée sera ka nin bɛɛ lajɛlen k'a récupérer i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ u ka téléphone la ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ u ka minɛn caman ma i k'a dɔn k'a fɔ waati min na u ye duuru dɔ fiyɛ nɔ armée kɔni k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ u y'a boloda ka se ka nin minɛn k'a bɛɛ lajɛlen sara min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ état-major la a ko i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni nin kunnafoni jɔnjɔnw ye k'a dɔn k'a fɔ ko armée a ye baara caman kɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ka jan nin yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye ko hali bi komi bi i ka dɔn k'a fɔ ko armée ka avion bɛ wulikajɔ la nin yɔrɔ in na min bɛ talikɛ bamanjuw u miɲɛw la i ka dɔn k'a fɔ ka u ɲini walasa ka dɔn k'a fɔ tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min na Basiri filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamakɔ kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn don Abu Safina Jara min ye away ka dɔn Laya Jara a bɛ fɔ ka waliɲuman dɔn min ye away ka dɔn n'an ye Laya fo hali bi Fasiri an bɛ taa ni away ka dɔn a ye o de siratigɛ la min ye away ka dɔn Cɔnbe Abeline Tolofuje ne ye jamu jumɛn ye Tolofuje tɔgɔ in ka Cɔnbe Adeline Tolofuje Gete ka tɛmɛ ka kɛ dɔgɔnɔ ye yɔrɔ awɔ jamu bɛɛ b'olu de la o a ti wuli dɛ jamu bɛɛ b'olu de la awɔ e m'a ye minnu ka pelu ta ka ca kosɛbɛ u y'u tɔgɔ ko Pelikuliba ne yɛrɛ ya jamu dɔgɔnɔ jamu ko Pelikuliba minnu fana bɛ bɔ Togo olu kɛra Togo ye Togo Pelikuliba nin jamu ninnu ye kabako ye Abu Safinɛ away ka dɔn an b'ale ka fasiri ta a bɛ bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko le pays min ye away ka dɔn hali bi sɔrɔsiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri Abu an ka ji da sɛnɛ kan Sege fana ye away ka dɔn dugu ye dugu min ye away ka dɔn anw ka cɛmancɛ bolo in a dugu dɔ ye Abu Safinɛ Jara min ye Bamancɔlɛ tigilamɔw k'u binna anw kan dɛ kɛra sababu ye maa naani bɔɲɔgɔnkɔ olu bɔnɛna u nin na Abu min ye tarata don kalo tile 2 san 2022 commune min bɛ yen n'a bɛ wele ko Sege cercle de Bankas Abu Safinɛ Jara min ye binkani waleya tigilamɔw kɔni binna away ka dɔn commune in kan ka kɛ sababu ye maa naani away ka dɔn k'olu bɔnɛ u nin na baganw caman u taara n'u ye bugutigi dɔw bɛ yen k'olu kari nka u mago bɛ minɛn minnu fana na u y'olu fana ta ka taa n'u ye Abu a ko a bɛ kalo caman bɔ min ye away ka dɔn Sege zone yɔrɔ do yɔrɔ min ni terroriste n'u kɔni bɛ away ka dɔn wulikajɔ
nunu b'u sɔn yen kosɛbɛ a ko kabu waati min ye away ka dɔ attaque min n'o kɛra tarata don kabu ma kɛ min ye terroriste ye u ye away ka dɔ kangari da kɛ sabu waati min na u binna jalasagu kan min ye desagu ka taa se janweli nunu kɔni y'u ɲɛsi yɔrɔ min ma o ye sege nka ala ni sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ Abu Safune ala ni donsow ka wuli ka jɔ Abu Safune u ma se ka away ka dɔ tiɲɛni kɛ u taara u ye layidu ta k'a jira k'a fɔ k'olu taali min filɛ nin k'o t'u ka badabada tali ye dɛ k'u bɛ sigi ka na Abu Safune jara u ye nin menace min kɛ min ye away ka dɔ sigikaw kɔni ye wele bila jamana faamaw ma u bɛ se k'a lajɛ cogo min sɔrɔsiw bɛ se ka na cogo min ka yɔrɔ in lakana sɔrɔsiw nana nka u danna bankas u y'a yira sigikaw la ko ni ala sɔnna ma ko ni away ka dɔ tiɲɛnikɛlaw kɔni n'u y'u kibaruyaw mɛn yalima n'u ye maa sɔrɔ u sigan bɛ min na k'u ka wele bila olu ma ni ala sɔnna k'olu bɛ na Abu Safune jara terrorisiw u y'a fɔ cogo min u y'a kɛ ten dɛ tarata don kalo tile fila n'o ye utu kalo ye u ye bingani waleya ta ka ɲɛsin nin dugu in ma n'o bɛ wele ko sege nɛgɛ kaɲɛ 17 donsow ka hakilisigi n'u ka wuli ka jɔ o de y'a to ko in yɛrɛ a ma tɛmɛ nin kan koyi n'o tɛ a barika kun bɛ bonya kosɛbɛ nka waati min na kiri kara wacica o daminɛna mugu bɛ ci cogo min a bɛ ci ten sɔrɔsiw ka kunkan min ye rebelliw ka kunkan bi bɔ min ye away ka dɔ donsow olu fana ka kunkan bi bɔ a laban kɛra min ye donsow ka away ka dɔ munition n'o ye marifakisɛw ye Abu Safune olu de banna a b'o kuma na sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o banna tiɲɛni kɔni o bi kɛ maa naani Abu k'o de bɔnɛna u min na min ye away ka dɔ jogitaw olu fana kɛra nka min ye nin gɔnba in ye donsow u fana ye faali kɛ koyi sabu min ye away ka dɔ bamanciwaleya tigilamaw maa mugan a n'a kunkan fɛ o de su ko ɲɛ o de bɛ ka fɔ parce que ba ko a ko terroriste minnu filɛ nin ye away ka dɔ u y'u ka jugujuguya in kɛ waati min butigi dɔw bɛ yen u y'olu jeni mission yɔrɔ dɔ bɛ yen u y'o jeni min ye away ka dɔ pièce détachée ani away ka dɔ maire yɛrɛ ka mobili ɲɛngo hasiri ninnu u ye tasuma don nin bɛɛ la parce que ba ko a ko butigi dɔw bɛ yen o kɔnɔminɛnw u y'o bɛɛ kɛ away ka dɔ kɛnɛma minɛ ye ka taa n'u ye kɔsɔbɛ wallahi Abu Safune u taatɔ fana baganmisɛnnin minnu bɛ away ka dɔ n'u mago b'olu la u y'olu fara ɲɔgɔn kan ni ka boli ka taa joona kunnafoni dira waati min hélicoptère kɔni away ka dɔ n'o ye an ka sɔrɔsiw ka hélicoptère o kɔni ye munumunu salo dabɔ sabu n'u ye nin kɛ away ka dɔ n'u yɔrɔ ma janya Abu Safune jara i ka dɔn k'a fɔ maa m'u fa u y'u yɛrɛ fa parce que ba ko a ko nin wulikajɔ min filɛ nin ye ni bamanciwaleya tigilamaw bɛ k'a kɛ a bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin away ka dɔ anw ka sɔrɔsiw ma sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ sege donsow olu b'u se la kosɛbɛ nka yɔrɔ min filɛ nin n'o ye sege a b'u yɔrɔ min don away ka dɔ zone stratégique de don yɔrɔ in nafa ka bon kosɛbɛ anw ma a nafa ka bon terrorisiw fana ma nka nin yɔrɔ in na terrorisiw bɛ to sege de ka don away ka dɔ zone de Seno ani cercle de Tomiya u b'u sɔɔri ka don o de fɛ sabu min ye plateau de sege o de bɛ away ka dɔ terrorisiw bolo bi u installé yɛrɛ de bɛ away ka dɔ o yɔrɔ in na parce que kaba ko yɔrɔ min bɛ n'o ye kuluwo kɔnɔnaw ye kuluwo kɔnɔna tɛ gɔrɔsu ya gɔrɔsu ninnu min bɛ away ka dɔ n'u b'a wele ko ɲɔndo o yɔrɔ in i ka dɔn k'a fɔ kɛlen bɛ k'u yɛrɛ u ye k'u daga yɔrɔ ye dɛ n'an ye yen sɔrɔ Abu ko y'a bannen o tuma na sa an bɛ don min na ko bi i ka dɔn k'a fɔ faso ɲɛmaw faamaw welelen don sege ka histoire u ka taa lajɛ tɛlɛ la min bɛ se k'a to sege a bɛ kɛ anw bolo sɔrɔ fɛn ye n'o tɛ away ka dɔn bamanciwaleya tigilamaw u bɛ fɛ ka yen fana kɛ u ka away ka dɔn basi don ala k'a ni sababa bɛn Chombe Adeline Tolofuje nin tɔgɔ in nin ma nɔgɔ andi n siɲɛ fɔlɔ ye sa tɔgɔ don Tolofuje in a bɛ komi n delila k'a mɛn parce que ni defu orientation bɛ bɔ i bɛ to ka jamu caman mɛn waati min na a bɛ fɔ télé radio la a tɛ fɔ radio la sisan de o dabilara o ayi dɛ radio la defu orientation radio la dabilala orientation maaw sen teliyal'o ma a bɛɛ bɛ net ni fɛnw kan Allahu akbar olu ka teli olu ma sa ka sɔrɔ anw bɛɛ taw fɔra radio la a yɛrɛ waati kɛra siɲɛ fɔlɔ ye an k'an tɔgɔw mɛn radio la an kun bɛ sigi k'a lajɛ i bɛ sigi ka radio ni nɔrɔ i tulo la k'a lamɛn turu mana si ma kuma min i bɛ pan ala Allahu akbar ko bɛ ɲini ka can dɔɔni sa koyi Mamadou Adama Mayiga lycée Sankore de Bamako u bɛ tile bɛɛ ban o de an taara Sankore de la wa ala k'an ni sababa bɛn le pays ni y'u ka fasiri ye o ka bidon bɔli an ka taa yama i ka dɔn k'a fɔ le pays an bɛ u fo ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ne bɛ n bolo don n bɛ segin ka don i ka dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Umaru Koyita ale ka sɛbɛn don i ka dɔn k'a fɔ hali bi an ka taa
min bɛ tali kɛ 49 militaires ivoiriens ale bi k'a dɔn k'a fɔ a kɔrɔfɔtɔ a bɛ sen nɔ bamananw ko i k'a dɔn k'a fɔ ko sigiɲɔgɔnsɔn fɔ i k'a dɔn k'a fɔ dala teliya n'o tɛ ni sigi ni a mɛnna i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen jogo a na dɔnko ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ opposant minnu ni olu bɛ Côte d'Ivoire cogoya la kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ parti de Laurent Gbagbo jɔnk'i bilasira min ye Ntoma disons Dajan an sigiɲɔgɔn Traoré n kɔrɔdu a ko Tolofojé ko Sɛdugɔn ani y'a fɛ ko jamu kirikara ninnu bɛɛ bɛ sɔrɔ olu de la o jamu kirikara dɔgɔnɔ don nka jamu kirikaraw tɛ Tolofojé jamu kirikara ninnu bɛ yayiwa yayi Sali Karabe fana ko Sɛdugɔn ko dɔgɔn pure awɔ a dɔgɔnɔ jamu ka ca dɛ n'u tisora dɔrɔn n'u hakili jiginna min na u b'o kɛ jamu ye u b'o kɛ jamu ye awɔ haramu ne ma ni ɲɔgɔn ye o ayiwa Tolofojé n delila k'a mɛn minɛ ne kun b'a mɛn fɔlɔ sinon non c'est pas possible Tolofojé an ka taa ka taa min ni jamukolo ninnu b'an dala yan bisimila Tolofojé a kɔrɔ bɛ sɔrɔ a la o i ye dɔgɔnɔw ka fini don bi i bɛ tila ka dɔ fɔ u jamu ma u ka fini bɛɛ kana bi dɛ bi kɔni n kelen bɛ dɔgɔnɔ yɛrɛ bi awɔ donc je pense que bi kɔni i n'u bɛ minɛn kɛ n kan k'u to yen alors kan k'u to yen bi e yɛrɛ y'u ka fini don walasa i ka se ka valeur don u la an bɛ tila gafe la dɔrɔn kamalen gwaleba 2 nana ko Surowaraba ne y'u ɲininka u y'o jamu fɔ ninnu kun kwale don dɛ ja dɔgɔnɔw don haramu ne ko a ma ko a kɛ don wa ou bien a muso don a ko ale a kɛ don an ka taa ayiwa ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali bi surasi maa 49 minnu ni olu ye ivoiriens ye i ka dɔn k'a fɔ ni olu kɔni ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ anw ka faamaw la i ka dɔn k'a fɔ juillet kalo ale tile 10 tɛmɛnen na minnu kɔni ka dɔn k'a fɔ u minɛna anw fɛ Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ parti min ni o ye Laurent Gbagbo n y'a dɔn k'a fɔ o ye jamanikuntigi kɔrɔ ye min ni ka dɔn k'a fɔ a tun bɛ o jamanikuntigiya la Côte d'Ivoire i ka dɔn k'a fɔ ale ka parti tɔndenw i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu i ka dɔn k'a fɔ olu mago bɛ fɛn o fɛn na nin ko in nɔ i ka dɔn k'a fɔ ko o ye enquête parlementaire i ka dɔn k'a fɔ ko o dayɛlɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin ko in a kunkun a n'a ɲɛɲɛ a bɛ se ka dɔn cogo min na i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni o y'u ka parti in porte parole ye n'o cogoya ko i ka dɔn k'a fɔ Justin Kacha Kone i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye kuma caman fɔ a ko i ka dɔn k'a fɔ waleya min ni a tɛmɛnen filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ Mali i ka dɔn k'a fɔ ani i ka dɔn k'a fɔ ivoiriens cɛ i ka dɔn k'a fɔ parti fɔlɔ min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko parti communiste révolutionnaire n'o ye PCRCI ye i ka dɔn k'a fɔ olu i ka dɔn k'a fɔ u ye jalaki ta ka Alassane Dramane Ouattara k'a sɛgɛrɛ waati tɛmɛnenw na i ka dɔn k'a fɔ parti filanan min fana filɛ nin ye n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Laurent Gbagbo ale ka tɔndenw na a k'i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka jalaki ta ko ka min bɛ tali kɛ u ka jamanikuntigi la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara k'u bɛ ka jalaki ta ka a fana k'a sɛgɛrɛ tuguni kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don i ka dɔn k'a fɔ maliden minnu i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ivoiriens na minnu ni u minɛnen filɛ nin ye anw ka Mali kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko kɔni a ji sɛbɛ jalemɛ kojugu i ka dɔn k'a fɔ ninnu min ɲini i ka dɔn k'a fɔ Alassane Dramane fɛ u de i ka dɔn k'a fɔ nin affaire in a ka passer Assemblée nationale ivoirienne fɛ walasa min ni a bɛ wele ko enquête parlementaire i ka dɔn k'a fɔ o baaraw bɛ se ka kɛ kunnafonidilan i ka dɔn k'a fɔ a ko hakili jiginna min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ surasi cɛ 49 la ninnu kɔni ka dɔn k'a fɔ ninnu nana don anw ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ hakaja marimafɛnw bɛ u bolo nana don cogo min na i ka dɔn k'a fɔ a ma diya anw ka ɲɛmaw ye ma i ka dɔn k'a fɔ tɛgɛ dalenkɔrɔ kɔfɛ u kan i ka dɔn k'a fɔ anw ka armée mɔgɔw kɔni y'u minɛ k'a fɔ ko u bɛ jate i n'a fɔ mercenaires k'a sababu kɛ yanni kunnafoni bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ u ka kow kan a kɔni nana yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin surasilakaw la i ka dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire a ɲɛmaw i ka dɔn k'a fɔ a don kama i ka dɔn k'a fɔ ko u da ye fɔlɔkɔ bin caman tigɛ i ka dɔn k'a fɔ u ye kɔrɔfɔ caman fɔ min a yira k'a fɔ ko anw ka armée min bɛ tali kɛ anw ka ɲɛmaw la i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka kɔrɔfɔ cɛjuguw ta ka olu ka maaw sɛgɛrɛ kuma k'a k'i n'a fɔ minnu nalen filɛ nin ye Mali kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ cɛ 49 in na i k'a dɔn k'a fɔ ko cɛ 49 in min bɛ tali kɛ MINUSMA u nana o ka hukumu kɔnɔ kɔrɔfɔw kɔni u ji sɛbɛ nana jan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin parti in na n'o ye Laurent Gbagbo ale ka tɔndenw ye ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don i k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire kaw i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Mali a ka problème na gɛlɛya sɛbɛ don bɛ Mali ani Côte d'Ivoire cɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu bi a ɲini k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dramane fɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin kuma in a ka se i k'a dɔn k'a fɔ Assemblée nationale ivoirienne ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ
fɔ enquête parlementaire o bɛ se ka dayɛlɛ a kɔni yirala k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ nin tɔnden ninnu fɛ n'o ye Laurent Gbagbo ka maaw ye k'i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ jalaki ta ka Ivoire ka a ɲɛma k'a sɛgɛrɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ n'i ye Mali problème ta k'a lajɛ ani Burkina Faso i ka dɔn k'a fɔ nin waati laban in na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire kɛlen bɛ ka i se don Mali ani Burkina Faso u ka kow ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ ko Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali bi opposant la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire a opposant kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛ min bɛ yen ni o cogoya ko Justin Kacha Kone i ka dɔn k'a fɔ ni Laurent Gbagbo ale ka parti o porte-parole don ko hali bi a ye jalakibaw ta ka Alassane Ouattara k'a sɛgɛrɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ coup d'état la coup d'état min ni o kɛra Mali la Ibrim Boubacar Keïta waati min na a ka fanga a bira a kɔni y'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali a cɛba caman na ni ka dɔn k'a fɔ a fɔra k'a fɔ ko fɔlɔkɔ bɛ u kɔ olu caman bolila ka na u daga Côte d'Ivoire kɔnɔ a y'o fɔ a tilara k'a fɔ filanan na min bɛ tali kɛ Mali sanction ko la kɔni yirala k'a fɔ waati dɔ la maa caman de bɛ yen hakaja maliyɛn caman de bɛ yen minnu ni ka dɔn k'a fɔ u ye jalaki ta ka Côte d'Ivoire k'a masakɛ k'a sɛgɛrɛ min bɛ a tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka sanction a bɛ se ka ntaɲin cogo min na o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a ko opposition a ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ n'i ye Mali problème ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ waati dɔ tɛmɛna a fɔra la k'a fɔ ko video dɔ kɔni o tɛmɛna bɔlɔlɔ sanfɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kumakan dɔw tɛmɛna hakaja i ka dɔn k'a fɔ a fɔra k'a fɔ ko o ye Alassane Dramane Ouattara a kumakan ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali a bɛ se ka don dingɛ kɔnɔ cogo min na hali ni a y'a sɔrɔ a donni kama Alassane Dramane Ouattara i ka dɔn k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ kumakan min ni a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko ani anw ka opposant dɔ n'o ye Mali opposant dɔ i ka dɔn k'a fɔ hali ni a ma sɔn k'o tɔgɔ fɔ a ko i ka dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ani maliden dɔ k'olu kumana walasa i ka dɔn k'a fɔ sanction a bɛ se ka juguya Mali kan cogo min na kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ye danganiyaw ye danganiya minnu b'a jira k'a fɔ ko Alassane Dramane Ouattara a bɛ k'i sen don Mali kow la wa i ka dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara a bɛ ka i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya k'a ta ka jamana in k'a sɛgɛrɛ o kuma ni o ma bɔ kari la ka se ntɛnɛn ma n'ale ka sɔrɔsiw nana don anw ka jamana in kɔnɔ doncogo la doncogo min ni a bɛ wele ko illégal a ye ka dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw ko an bɛ an jo fɛ wa waleya min ni an bɛ k'a kɛ an b'an jo fɛ kuma olu ka jalaki kɔni bɛ ta ka Ivoire yɛrɛ a masakɛ k'a sɛgɛrɛ hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ olu ye Ivoirien ye nka u bɛ jalaki ta ka u tɔɲɔgɔnkɛ k'a sɛgɛrɛ o ye Alassane Dramane Ouattara i ka dɔn k'a fɔ ko in bɛ yɔrɔ min na a ka a kuma bila i ka dɔn k'a fɔ parlementaires ka bolo kan n'o ye assemblée nationale parlementaire walasa i ka dɔn k'a fɔ enquête a bɛ se ka dɛmɛ n'a y'o kɛ a y'a yɛrɛ fa o a y'a yɛrɛ fa siga t'a la dɛ ayiwa opposant ka kuma don dɛ n'a y'o kɛ a y'a yɛrɛ fa dɛ ayiwa a k'a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na o de da ka d'a la o de da ka d'a la o kuma i ka dɔn k'a fɔ nin opposant min filɛ nin ye n'i ka dɔn k'a fɔ Laurent Gbagbo ale ka tɔndenw don k'i ka dɔn k'a fɔ n'i ye malidenw ta k'a lajɛ ani burkinabéw fɛn min bɛ tali kɛ 6 millions la n'o ye maliyɛn ani burkinabé faralen ɲɔgɔn kan fɛn min bɛ tali kɛ maa miliyɔn 6 la o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ni olu ka jamana kan n'a taw ta ni min ma ɲa i ka dɔn k'a fɔ ko o kan ka fɔ dɛ olu bɛ jalaki ta ka u ka masakɛ k'a de sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ min ni a kɛlen filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ kabini Mali gɛlɛya daminɛ ka na se fɔ sisan ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ ko Alassane Dramane ko bolokɔni sinen bɛ a la malidenw fɛ maa wɛrɛw fɛ min b'a jira k'a fɔ ko Alassane i ka dɔn k'a fɔ ale bɛ ka kɛ takuru de ye walasa i ka dɔn k'a fɔ ka kɛ ɲɔnzɔn ye ka se ka anw ka tasuma k'a tɔ ɲaga fɔ fatiri filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ soir de bam kɔnɔ Umar Koyita ale ka sɛbɛn Abu Safinɛ Jara yanni an ka taa sugu la n b'i ka nin kuma in b'a datugu an bɛ a datugu ni fasiri min ye o de bɛ i ka dɔn soir de Bamako ko fɔ min ye maa min kuma bɛ Elhaji Mahamadu Gaba ale de kuma bɛ Gafu Jawara an b'a fo ka waliman dɔn Asetu Jayite k'a fana ka foli kɛ Elhaji Mahamadu Gaba a ka kumakan in a y'i ka kumakan sɔn ji la sabu ale y'a jira k'a fɔ négociation kɔni i ka dɔn olu jɔlen don fɔlɔ nga bɛ kuma in na n'an ma farati a laban a bɛ kɛ gɛlɛya ka ɲɛsin anw jamana fila bɛɛ ma sabu ale y'i da don kuma ninnu na ko in yɛrɛ tɛmɛna cogo min ka na se fo min ye Togo ye i ka dɔn an ye wulikajɔ min kɛ a y'i da don bɛɛ lajɛlen na nka a ye sɔnni sigi minnu kan ni bɛna o fari ka kuma kan o de a y'a jira k'a fɔ min ye kalo tile 28 san 2022 kabi waati min Togo i ka dɔn négociation kɔni a kɛra o yɔrɔ in na Mali ani Côte d'Ivoire Abu Safinɛ Jara k'i k'a dɔn k'a fɔ ko kɔni bisibasalen don u jɔlen don tati ka mɛnɛ tisi tɛ ka bɔ k'a jira k'a fɔ négociation ninnu don a nafa ka bon kosɛbɛ anw ka dugu fila bɛɛ lajɛlen ma sabu min ye Mali ani Côte d'Ivoire maa si ka intérêt tɛ min ye i ka dɔn kirikara wa cica ka wuli an ni ɲɔgɔn cɛ a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ ɲinifɛn dɔw de bɛ an y'olu de kɛ o ɲinifɛnw yɛrɛ tɛ ko gɛlɛnba ye Côte d'Ivoirekaw i ka dɔn n'o ye Alassane Dramane Ouattara a n'a ka maaw ye o ɲinifɛnw k'olu kɛ sɔrɔ fɛn ye Alassane Dramane Ouattara a k'a jira k'a fɔ min kɛlen filɛ nin i ka dɔn a nimisara ko kɛta tɛ wa ani sababa bɛnnen tɛ jo tɛ ale bolo n'a y'o jira o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a k'a jira fana min ye i ka dɔn maliyɛnden minnu bɛ yen n'u ye Mali dafiri
depuis ka Mali yɛrɛ kɛ c'est tout c'est fait n'u tambɛ u da Alassane Kamangoro aka dugula ye fɛrɛ ni dabali min bɛ se ka kɛ n'olu bɛ se ka sɔrɔ sabu mandat d'arrêt danbɛ awɛ ka dɔ a dɔw kan ka ba aka lajɛ olu bɛ se ka na cogo min Abu Safunɛ Jara ni ɲini fɛn minnu filɛ nin k'o kɛra sababu ye Mali ni Côte d'Ivoire awɛ ka dɔ délégation min kun danbɛ n'u taara Lomé ka taa kuma Côte d'Ivoire kaw awɛ ka dɔ k'u kɔni sabakɔrɔ dimina sabu u ma sɔn awɛ ka dɔ o ɲini fɛnw ma wa laban awɛ ka dɔ bɛɛ seginna kunnafonidilaw y'a jira k'a fɔ bɛn ma kɛ ko la nga ye min ye awɛ ka dɔ o de ye k'a fɔ min ye awɛ ka dɔ jamana fila bɛɛ kɛmɛ k'i jɔ awɛ ka dɔ i kɛlɛkɛ sen kan bɛɛ kɛmɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ si tɛ fɛ ka bouger o sira min filɛ nin n'a ko k'a bɛ balanko Abu Safunɛ Jara ko a ti bɛn dɛ sabu min ye awɛ ka dɔ maa caman bɛ yen minnu hakilina min b'u la k'u ka bɔ dibila u ka bɔ fili la k'a jira k'a fɔ Côte d'Ivoire a bɛ se ka Mali kunu ka i sigi maa caman bɛ k'o miiri k'u ka bɔ dibila koyi sabu min ye Mali ye n'i ye jateminɛ kɛ ni partenaire bɛ Côte d'Ivoire bolo min bɛ ka kɛ sababu ye Ivoiriens ka ninakili ka fiɲɛ sama k'a bila bonya ni karama kɔnɔ wari kana dɛsɛ Mali ka économie dama min bɛ ta ka taa di Côte d'Ivoire ma awɛ ka dɔ a ti compter ka ban o tuma ni partenaire fiable b'u bolo k'a fɔ min ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ a fɔlɔ a ka dɔn o ye Mali ye a k'o ka bɔ yen min ye awɛ ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye taji ko anw bɛ taji fanba bɛɛ a bɛ bɔ Côte d'Ivoire kaw de fɛ yen anw ka minɛn caman bɛ yen an bɛ taa awɛ ka dɔn yen de a si dun ti taa ta ka na fufalaki la a bɛɛ de bɛ kɛ dɔ ye min bɛ se k'a to a bɛ ɲɛnabɔ a k'o ka bɔ yen maliyɛn minnu bɛ yen n'u bɛ Côte d'Ivoire min bɛ yen n'u bɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ sɔrɔ n'u b'a labugun n'u b'a layiriwa Abu Safunɛ Jara k'i k'a dɔn k'a fɔ k'o fana ye fɛn ye fɛn min n'a ti compter ka ban maa min bɛ yen n'o ye nandangolo ye n'a bɛ duguma a bɛ kuma gɔngɔn min ka d'a ye a b'o fɔ ani jamana marabaa ye maa min ye n'o ye ɲɛmaw ye olu b'a dɔn ko in fin ye min ye ani ko in jɛ ye min ye a ko kuma na Côte d'Ivoire kaw CEDEAO dugu minnu bɛ yen k'a fɔ ko hali a dugu kelen k'u bɛ wuli k'u ci a la k'a fɔ k'u bɛ a kɛ cogo sugu dɔ la Abu Safunɛ Jara n'u y'a kɔrɔbɔ bɔnɛka sani b'u ɲɛna Masirikɛba ko a ko a conséquence Côte d'Ivoire min nana Ofe Boigny ka dugu n'u y'a kɔrɔbɔ Abu Safunɛ Jara maa m'u fa a bɛ ka y'u yɛrɛ fa o kuma ɲuman ye min ye o de ye négociation min bɛ ka kɛ diplomatiquement u k'u jija o ka sinsin baaraw ka kɛ ten ko in ka ɲɛ sɔrɔ n'o tɛ maa minnu b'i bolo la u ye kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ enregistré don min b'a kɔnɔ e min bɛ ka kule ka réseau sanfɛ Côte d'Ivoire e t'a dɔn dɛ tɛ ɲɛ dɔn a la sa i tɛ ɲɛ dɔn dɛ a t'a ɲɛɲini a ko ka dabila olu tɛ ɲɛ dɔn a la olu ye e min ye baluku ye Abu Safunɛ Jara bamananw ka kuma don dugumɛnɛ a ti jala siri dɛ nka a b'a foni dɛ ça c'est vrai vite et bien sûr teliya la kun a b'o kɛ Ala k'a ni sababa amina rabi kuma filɛ fasiri don Elhaji Mahamadu Gaba a ka fasiri don soirée de Bamako o ka bilo bɔli o kuma an b'a lajɛ min ye awɛ ka dɔn an bɛ taa sugu la sɔɔni bɛɛ ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumasoba in kɔnɔna na Gawusu Keyita Gaston de Fer nɛgɛw b'ale de bolo Gawusu an ka taa sugu la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ Ala sɔnna an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafaalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafaalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafaalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 n ko 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ Ala sɔnna an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafaalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafaalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafaalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 n ko 98 17 76 45 Radio Nura FM an bɛ taa sugu la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ Ala sɔnna an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafaalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafaalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafaalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00
tan ni kelen mugan ni fila walima 98 tan ni wolonwula 36 75 ngo 98 tan ni wolonwula 36 45 Radio Nura FM ambita sugula sona bi ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ Ala sɔnna an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 ni 0 11 20 walima 80 0 ni 0 11 22 walima 98 tan ni wolonwula 36 75 ngo 98 tan ni wolonwula 36 45 Radio Nura FM ambita sugula sona bi ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ Ala sɔnna an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 ni 0 11 20 walima 80 0 ni 0 11 22 walima 98 tan ni wolonwula 36 75 ngo 98 tan ni wolonwula 36 45 Radio Nura FM ambita sugula sona bi ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ Ala sɔnna an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 ni 0 11 20 walima 80 0 ni 0 11 22 walima 98 tan ni wolonwula 36 75 ngo 98 tan ni wolonwula 36 45 Radio Nura FM ambita sugula sona bi ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ Ala sɔnna an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 ni 0 11 20 walima 80 0 ni 0 11 22 walima 98 tan ni wolonwula 36 75 ngo 98 tan ni wolonwula 36 45 Radio Nura FM ambita sugula sona bi ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka jɛ Ala sɔnna an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru an ka taa c'est bon ayiwa basi tɛ Gawusu i ka dɔ fɛrɛ lajɛ o kumana sa min ye awa an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ limanaw fɛ min ye awa i ka dɔn mayonnaise sans chaud nin ye awa i ka dɔn mayonnaise kura ye mayonnaise kura min ni awa i ka dɔn a bɔlen don mayonnaise in bi sɔrɔ a dafɛ butigi bɛɛ lajɛlen na sɔngɔ damatɛmɛ da la Abu Safunɛ e de ye awa i ka dɔn burushɛti dilan jɛgɛ e de y'o yiran Abu Safunɛ jara nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn minnu ka di saladi y'o dilan Abu Safunɛ a bɛ tɛnɛkun ni an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ limanaw fɛ min ye awa i ka dɔn mayonnaise sans chaud nin ye awa i ka dɔn mayonnaise kura ye mayonnaise kura min ni awa i ka dɔn a bɔlen don mayonnaise in bi sɔrɔ a dafɛ butigi bɛɛ lajɛlen na sɔngɔ damatɛmɛ da la Abu Safunɛ e de ye awa i ka dɔn burushɛti dilan jɛgɛ e de y'o yiran Abu Safunɛ jara nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn minnu ka di saladi y'o dilan Abu Safunɛ a bɛ tɛnɛkun ni min awa an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ limanaw fɛ min ye awa i ka
kado mayonnaise sancho ninye awai kado mayonnaise kuraye mayonnaise kura minni awai kado aboledo mayonnaise imbi soro a dafe boutique bela jilena songo da mateme dala abu safune ede awai kado bruschetta gla jege ede yo yiran abu safune jara nimbe ye fenye faminu ngadi salade yo gla abu safune abetne guni mi awa ambe siki kana kuma sokono ambe haketu nyini kelli mana ofe minya awai kado mayonnaise sancho ninye awai kado mayonnaise kuraye mayonnaise kura minni awai kado aboledo mayonnaise imbi soro a dafe boutique bela jilena songo da mateme dala abu safune ede awai kado bruschetta gla jege ede yo yiran abu safune jara nimbe ye fenye faminu ngadi salade yo gla abu safune abetne guni mi awa ambe siki kana kuma sokono ambe haketu nyini kelli mana ofe minya awai kado mayonnaise sancho ninye awai kado mayonnaise kuraye mayonnaise kura minni awai kado aboledo mayonnaise imbi soro a dafe boutique bela jilena songo da mateme dala abu safune ede awai kado bruschetta gla jege ede yo yiran abu safune jara nimbe ye fenye faminu ngadi salade yo gla abu safune abetne guni mi awa ambe siki kana kuma sokono ambe haketu nyini kelli mana ofe minya awai kado mayonnaise sancho ninye awai kado mayonnaise kuraye mayonnaise kura minni awai kado aboledo mayonnaise imbi soro a dafe boutique bela jilena songo da mateme dala abu safune ede awai kado bruschetta gla jege ede yo yiran abu safune jara nimbe ye fenye faminu ngadi salade yo gla abu safune abetne guni mi awa ambe siki kana kuma sokono ambe haketu nyini kelli mana ofe minya awai kado mayonnaise sancho ninye awai kado mayonnaise kuraye mayonnaise kura minni awai kado ninye awai kado mayonnaise kuraye mayonnaise kura minni awai kado aboledo mayonnaise imbi soro a dafe boutique bela jilena songo da mateme dala abu safune ede awai kado bruschetta gla jege ede yo yiran abu safune jara nimbe ye fenye faminu ngadi salade yo gla abu safune abetne guni mi ngene kado kafo uye papier do déposer kado kafo ministre somini unyeshini barako ma ani fonction publique ko ani dialogue social ko nasira ko kado kafo syndicat comité syndical mimbe kado kafo direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat la kado kafo ko uye ni c'est vrai uye a déposer a blakunti dore ni metal ke kado kafo clé cheki nyango grève la ko lu kono bina kana o boloda clé cheki grève mi ni aba damne kado kafo tratado mi metalike kado kafo utukalo avec le temps ani woro ta le temps ani shekila kado kafo no otemena kabwe den do kado kafo mi metalike utukalo avec le mois ani flala ta table fo ak le mois ani woro la ma kado kafo bela jele farale nywanga fe mi biti jo kado kafo le shekin banyangola ko nunu mina oke ka sabaga kado kafo directeur national mi kado kafo ni abe l'urbanisme et l'habitat twala na twa ku kado kafo Amadou Doumbia kado kafo kabit dangoro ba me uka chaka dala ka se fo sisama mi tarike kado ka fo idée séparatiste ou là ou tu dois de kado ka fo ka flali claclalu mi tarike ka mo ku séparer ku frafra ka bonyana kado ka fo ko o bara oye aka bara mi tarike kado ka fo directeur adjoint mi ngume don temeno na no kuma kado ka fo direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat la ko ina ne fereni dabale bela jele tige la se kado ka fo o che mi se ka mite ka boy tumna kuma kado ka fo kabini oni directeur national ni o twa ko Amadou Doumbia timine kado ka fo asira chakeda na ka se sisama mi tarike kado ka fo akabara tato shimai ma mi metelge kado ka fo ulu kala unity dore akab non seulement akabara tato mai kado ka fo barakalaw ni hakemununga kan ay kado ka fo ko akeme ki seda ulu bela jeleka ma kado ka fo uni hakemunumbe mi metelge kado ka fo uka grève ko okum kono ti dore de uye ka fo ko mamunumbe ni ulu kangata wala sai kado ka fo ka uka baraka nyeshi kado ka fo mi metelge contrôle de construction na ni sojo baro besina mamununga ngata kado ka fo ka yala ka o baro laje kado ka fo ani kado ka fo siraba arele matrafato kado ka fo ko oyo uka bara o barakelaw sebe fura kan ka bo wala sa olu bi se ka takabla o baro la to no bore kado ka fo ukoko dekere do ka bo dekere min bi kado ka fo ni obeke sababu ye kado ka fo mamunu be nu ube constitution ke te sojo baro ye mamunu be sojo baro ke kado ka fo sharia min ni atekari sharia ye kado ka fo ko ka o kele ko ke kado ka fo olu ani uka war koro do be
no be wele ko arriéré de salaire i ka do ka fɔ ko o arriéré de salaire i ka do ka fɔ mun be talike i ka do ka fɔ u ka taji ko la taji minnu kan ka kɛ u ka bolifɛnw kɔrɔ walasa u ka yala yala i ka do ka fɔ ka taa i ka do ka fɔ sojɔ yɔrɔw la minnu bɛɛ lajɛlen ye i ka do ka fɔ laɲiniw ye laɲini minnu be i ka do ka fɔ ni comité syndical ye a laɲiniw kɛ a mɛnna i ka do ka fɔ a dɔnni bi cɛ ka se fɔ sisan ma i ka do ka fɔ directeur national a tɛ ka se ka kala don a ɲin na wa min bɛ talike k'a dɔn k'a fɔ directeur national de l'urbanisme et de l'habitat la a ma se ka nin laɲini si kelen kelen sabati Fatiriba ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ laɲini na i k'a dɔn k'a fɔ ani directeur a bɛ se k'a ka jɔyɔrɔ bila cogo min na nka o waati kelen na i bɛ talikɛ ministre yɛrɛ la k'o dalen bɛ ka sɛbɛn dɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka foli ni tanu belebelew ta ka nin directeur ba in k'a sɛgɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko directeur in ka baara cɛ ka ɲi koyi i k'a dɔn k'a fɔ ko directeur in ko kabini a nana nin cakɛda in na i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka baara kɛ wulikajɔ caman de bɛ yen ko a bɛ k'o kɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko ministre ye o lettre in ci k'a dɔn k'a fɔ directeur yɛrɛ ma o kɛra juillet kalo ale tile 13 nka i k'a dɔn k'a fɔ n'aw directeur bɛ ka o ministre bɛ ka lettre ci directeur ma i k'a dɔn k'a fɔ comité syndical olu fana kɛn bɛ ka wulikajɔ k'a boloda ko min bɛ talike i k'a dɔn k'a fɔ Amadou Dumbuya ni directeur national de l'urbanisme ani habitat to a la f'a ka taa ka bɔ u ka baara yɔrɔ la k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka baara a taacogo man ɲi min bɛ talike i k'a dɔn k'a fɔ yurugu namara i k'a dɔn k'a fɔ ani ka kow u gangan i k'a dɔn k'a fɔ Amadou Dumbuya a bɛ o baaraw de la o kuma i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ waati kunkurunin di tile 8 grève in tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ ni directeur n'a tora u ka baarakɛda la i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛna grève min bɛ wele ko grève bilancaw k'a bila pewu u bɛna u boloda nin cakɛda in na Masiri filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ an ye min mɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Y Dumbuya ale ka sɛbɛn Abu Safinɛ Jara waati koroni kama min ye awai k'a dɔn kunnafoni laban min bɛ yen an b'o ta tele la min ye awai k'a dɔn ka sɔrɔ ka awai k'a dɔn kɛnɛ labila sabu min ye Nura FM Abu Safinɛ Jara min ye awai k'a dɔn baara kɛcogo de ye nin dɔ bɛ wuli dɔ bɛ sigi anw bɛ wuli min ye baroni kɛbaw olu fana bɛ na awai k'a dɔn ni ka n'u sigi Nura FM awai k'a dɔn ni mago banna Facebook sanfɛ i b'an sɔrɔ ni mago banna awai k'a dɔn nɛgɛjuru sira fɛ i b'an sɔrɔ Abu Safinɛ hali bi an bi taa min ye awai k'a dɔn kunnafoni min bɛ n bolo kɔrɔ a bɛ sɛbɛn kɔnɔ n'an k'a ma ko l'indépendant jandon yɛrɛ la a kɔrɔ ko ka ɲi kosɛbɛ Abu Safinɛ anw ka moto taxi bolilaw i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya b'u da la gɛlɛya min b'u da la o ye son balaw ye nka min ye awai k'a dɔn son b'a ta la Ala yɛrɛ fana bɛ a ta la o de kɛra sababu ye nin kamalenni 3 tɛgɛ dar'u kan awai k'a dɔn son balaw don a ko n'i y'a jateminɛ moto conducteur minnu bɛ anw bolo bi n'o ye awai k'a dɔn an b'u wele ko telimannitigiw moto taxiw Abu Safinɛ Jara moto taxitigiw an bɛ don min na i ko bi min ye awai k'a dɔn bandiw kɛn bɛ k'u ɲɛsin moto taxitigiw de ma o de siratigɛ la waati caman i b'a ye k'a fɔ min ye awai k'a dɔn u bɛ bingani waleya u b'o ta ka ɲɛsin ninnu ma hôtel Olympe ale fan fɛ nin maa 3 min filɛ nin ye yalima nin maa minnu filɛ nin ye awai k'a dɔn saraka bɔra saraka y'u bila nin don sabu awai k'a dɔn min ye awa 16h waati 16h Bamanciwaleya tigilama ninnu i k'a dɔn k'a fɔ brigade min bɛ yen n'a bɛ brigade spéciale d'intervention ko fɔ olu ye tɛgɛ daw kan ni ka sɔrɔ k'u bila ka taa awai k'a dɔn 4e arrondissement awai k'a dɔn o maaw bara yalisa u bɛ se k'u minɛ cogo min Abu Safinɛ ninnu ye jɔnni kelen tɔgɔ ye ko MH denmisɛnninw don dɛ MH san 21 awai k'a dɔn maa min don o ye mobili a bɛ mobili de ko a b'o ko yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'an k'a ma ko Moribabugu Gawusu ka quartier tɔ kelen dɔ awai k'a dɔn ale ye tailleur ye ale bɛ wele ko Aka ale si bɛ san 17 ni denmisɛnninw yɛrɛ funɛkɛninw yɛrɛ Aka an ka taa an ko Aka ka kɔrɔ o bɛ san 40 Aka dɔ Aka bi yan attitude ren Guinée Ablaye Keita a bi yan Guinée mais ale sambe a bɛ 40 ko nin ye 17 ye o kuma na sa kamalenni awai k'a dɔn ko tailleur don a bɛ awai k'a dɔn Sabalibugu awai k'a dɔn commune 5 di district de Bamako a ko nin maa 2 ninnu de filɛ nin ye ka awai k'a dɔn ɲɔgɔn sira taama ni ka taa awai k'a dɔn bingani waleya k'o ta ka ɲɛsin awai k'a dɔn maa dɔ ma maa min n'a tɔgɔ ye ko Mohamed Sanogo ale min filɛ nin ye awai k'a dɔn ni a welela sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ninnu ye bingani waleya ta ka ɲɛsin a ma hôtel Olympe ale fanfɛla de la ale ko ale y'u maa 2 ta waati min ale y'u ta olu seli hôtel Olympe yɔrɔ k'ale bɛ bali ka bɔ min galama jaja min ye awai k'a dɔn mobili fɛrɛ moto fɛrɛnjuru o bɛ tɔ kelen bolo a filɛ ka bali ka awai k'a dɔn o ta ni k'o bala awai k'a dɔn ale kana o tali ka bala ale kana awai k'a dɔn ale fana y'i jigiyaga moto de binna awai k'a dɔn u bɛɛ binnen filɛ u binnen sa u y'a essayer ka min kɛ ale la ale ye jama wele ala ni jama sababu u filɛ ka awai k'a dɔn ni maa 3 u filɛ ka awai k'a dɔn maa 2 ka tɛgɛ daw kan tɛgɛ dar'u kan
u ka maa sabanan ye min ye u y'o fana tɔgɔ fɔ awa i k'a dɔn tɛgɛ taara da o fana kan kana u y'a jira k'a fɔ olu ka baara den di wa ci wɛrɛ tɛ olu la nin baara sugu ninnu kɔ Abu Safunɛ o tuma an bɛ dugawu de kɛ moto taxitigiw u bɛ ka ŋɔni ba bɔ an sen na dɛ an bɛ dugawu de kɛ o tuma Ala ka awa i k'a dɔn u kisi son balaw son tigɛjuguw Ala k'u kisi o tɔɔrɔ ma o bari l'indépendant nin y'a ka fasiri ye awa i k'a dɔn u ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jamana Ala ka kolo suma ɲɛma ni o bɔra yen i ka dɔn k'a fɔ an dusukun kamkaminen don i ka dɔn k'a fɔ an nisɔngoyalen bɛ bi k'a sababu kɛ min bɛ tali kɛ maire min ni o bɛ Safo i ka dɔn k'a fɔ ale fakɛ n'o ye Cɛkura Giro Tarawele wala a fakɛ ni o ye Cɛkura Tarawele Ala y'ale ka kalifa minɛ a kɛla kunu i ka dɔn k'a fɔ ni an bɔra nin waati na yan nɔ an bɛ an kunda tasan kan walasa janaja koɲɛw i ka dɔn k'a fɔ an bɛ se ka kɛ a kɛnɛ kan cogo min na i ka dɔn k'a fɔ monsieur le maire tɔgɔ la Safokaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani Jalakɔrɔji bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ dugawu de kɛ ani radio Nura FM i ka dɔn k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka hinɛ taaba la Ala ka jigiyɔrɔ ɲa amina yarabi Abu Safunɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ nɛɛma ka foli lase Jabati ma mairie kɔnɔ a b'a lamɛn monsieur le maire ka awa i ka dɔn Mari Kulubali fo ka Umaru Gindo yɛrɛ fo ka mairie baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ fo dakuru ɲɛ kelen na Abu Safunɛ ka foli tɔni lase Alhaji Seguba Samake ma pré auto a b'a lamɛn Basegine Keita awa i ka dɔn an b'a fɔ a n'a furumuso madame Keita Aïda Magaji an b'u bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ awa i ka dɔn Nura FM a kumasoba in kɔnɔna na ka foli tɔni k'a lase awa i ka dɔn dɛmɛba ni kanuba bɛɛ lajɛlen ma an kana ɲina min ye awa i ka dɔn Sakɔ kɔ Sakɔ Holding Mohamed awa i ka dɔn Sakɔ ale ye awa i ka dɔn an jɛjuguba ye an kɔrɔkɛ don ka sanfɛ fana k'a ka foli kɛ kumaso in kɔnɔ sanfɛ ɔhɔ ko jumɛn ko Karambe Ibrahima Karambe Ibrahima Karambe Sanso Songo ananga Sisoko awa anga foli baye Sisoko awa Mamadou Sisoko awa anga foli bu baye fo yan fo Faransi Abu Safunɛ waati sera an bɛ foli tɔnu lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma ani lamɛn jɛrɛjɛkulu bɛɛ ka yirula k'a fɔ radio Nura FM maa minnu ye baara in boloda